Sherifla TV kanbaga assalamu alaikum o da kana ka bu jam kan kene kan borolo sanfɛ jam kan mi talike kan shanga réseaux sociaux ma kadam na Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp ona nyona chama kan ɲɛfɔli kɛ gɛlɛya ani tɔrɔ bɛ sɔrɔ sanfɛ wa o ta bɛ fana ka kuma an ka machimafɛn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye an ka technologie an ka machimafɛn bɛ se ka gɛlɛya mun las'an ma ani a bɛ se ka nafa mun las'an ma fana hakaja o de hukumu kɔnɔna na bi an ye wele bila an ka maababu ma o de ye Mamutu Sanogo ale ka se ka na kuma an ka babu mun kan o de ye bibi na an ka jagokɛlaw an ka bolo sanfɛla a bɛ se ka nafa jumɛn las'u ma fo ka taa se a gɛlɛyama yɔrɔ ma maa min do fana lakodɔnnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la formateur do ani coach fana do kosɛbɛ ka se ka mɔgɔw bilasira mɔgɔw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo jumɛn an ka bolo sɔrɔ kan ani gɛlɛya min b'a kan ka se ka ɲɛfɔli kan ye k'an bilasira walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ a la cogo min na nka sani an ka tɛmɛ n'an ka babu ye an bɛ kuma da yɛrɛ ma ka ɲɛfɔli kan ye a yɛrɛ kan Mamutu. Awa somɔgɔw baasi tɛ an bɛ Sirifila lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ani a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ ye Mamutu Sanogo an ka baara bɛnnen don bɔlɔlɔ ka feerew ni a formation ma donc an ye ɲinini caman kɛ an bɛ se ka bɔlɔlɔ utiliser cogo di pour que an bɛ se an ka baaraw ka dɔ fara an ka baaraw sankɔrɔtali kan donc o tɛmɛnen kɔfɛ centre de formation fana b'an bolo an bɛ mɔgɔw kalan m'olu b'a fɛ ka bɔlɔlɔ maîtriser entreprise caman bɛ yen bi n'an b'a fɔ o ma ko cakɛdaw olu caman bɛ yen bi u tɛ bɔlɔlɔ maîtriser kosɛbɛ alors que aujourd'hui bɔlɔlɔ nafa ka bon kojugu parce que o de yɛlɛmana k'an ka sugu ye ni mɔgɔ bɛ fɛn fɛn la i bɛ taa bɔlɔlɔ de sanfɛ i b'i ka sanni kɛ donc an bɛ entreprise dɛmɛ u bɛ se ka bɔ dugu ma cogo min na ka yɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ka se k'u ka commerce sankɔrɔta ka client caman sɔrɔ an b'o formation kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ cakɛda dɔ fana bɛ n bolo Kucala n'an b'a wele ko le de Kucala u ka baara bɛɛ bɛnnen don ka Kucalakaw kunnafoniya information fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ Kucala kun kan ka se ka mɔgɔw labɔ a kalama ni de kɛla Kucala a kɛla nin yɔrɔ a kɛla nin wagati voilà. Ok, o diyara n b'a dɔn caman ye faamuyali sɔrɔ nin yɔrɔ la i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na an ka bi babu bɛ boli mun kan o de ye bi na an ka réseaux sociaux sanfɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o y'an ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw ye jagokɛla mun b'a kan olu bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ani gɛlɛya mun bɛ se ka se k'u sɔrɔ ani mɔgɔw bɛ se ka u nafalan sɔrɔ a la cogo jumɛn e bɛ se ka mun f'an ye ɲɔni an ka da don babu in na bɔlɔlɔ sanfɛla yɛrɛ fɛn jumɛn e bolo jagokɛlaw bolo. Alors ne bɛ min fɔ bɔlɔlɔko la parce que ne yɛrɛ ye a preuve vivante dɔ ye quoi bɔlɔlɔ ye ne ka adamadenya bɛ falen ne bɛ wari fɛn fɛn sɔrɔ bi n'i ye mɔgɔ kelen ka wari di ne ma tan c'est que de kɛ ne taara sanni de kɛ n ye retraite de ka taa sanni kɛ warimisɛn sigila quoi sinon ne bɛ fɛn fɛn sɔrɔ a bɛɛ bɛ na ka bɔ bɔlɔlɔ de sanfɛ miliyɔn caman a bɛɛ bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ de sanfɛ donc bɔlɔlɔ ye sira de ye bi n'i ye jagokɛla ye n'i ma bɔlɔlɔ fara i boloda la i bɛ tunu de parce que e bɛ ka fɛn bɛɛ feere dɔ fana bɛ k'a feere n'ale bɛ bɔlɔlɔ maîtriser ka bɔlɔlɔ matarafa ka tɛmɛ e kan i tɛ se ka client sɔrɔ ka tɛmɛ kan aujourd'hui feere bɛ ten cogo de la a tɛ komi produit ɲuman bɛ mɔgɔ min bolo feerefɛn minɛ ɲuman bɛ mɔgɔ min bolo o tɛ bilen quoi mais mɔgɔ min lakodɔnnen don kosɛbɛ o de don n'i lakodɔnnen don dɔrɔn n'i nana diɲɛ fɛn fɛn ye bɔlɔlɔ sanfɛ e bɛ sama ka sɔrɔ a la. E bɔra ka yɔrɔ min fɔ sisan n'o de ye ko n'i lakodɔnnen don sanni bɛ se ka k'i bolo mais ni maa min lakodɔnnen tɛ e yɛrɛ bolo i bɛ se ka lakodɔn cogo jumɛn walasa sanni ka k'i bolo ani maa minnu fana bɛ dugu ma olu fana ka se ka lakodɔn cogo jumɛn i bɛ sira jumɛn ta. donc yan'an ka se o niveau yɛrɛ ma i mana kɛ cakɛla fɛn fɛn ye i mana kɛ baarakɛla fɛn fɛn i mana kɛ jagokɛla nasugu ye i kan k'a dɔn fɔlɔ de e bɛ ka jago min kɛ e bɛ ka fɛn min feere a sanbagaw bɛ sɔrɔ min première étape y'o de ne bɛ fini de feere fini sanbaga bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ jumɛn sanfɛ Facebook wa n'a b'a fɔ o ma ko Meta tɔgɔ falen n'a kɛ Meta ye sisan mais a ma caman b'a dɔn ko Facebook la TikTok wa ne aujourd'hui an fa n'an baw caman b'o sanfɛ Instagram réseau ka ca mais n'i bɛ fɛ ka feere yɛrɛ ɲuman kɛ réseau sanfɛ i k'a dɔn fɔlɔ ne bɛ ka fɛn min feere a sanbagaw bɛ min n'i y'o dɔn dɔrɔn n'i taara o réseau sanfɛ i bɛ sɔrɔ ka na se visibilité ko ma donc i ka lakodɔn réseau sanfɛ processus caman bɛ a la la première des choses e yɛrɛ kana fɔlɔ réseau sanfɛ ni compte TikTok t'i bolo n'i b'a dɔn mɔgɔ minnu kan ka sanni kɛ e bolo o bɛ sɔrɔ TikTok de sanfɛ n'u mago bɛ i ka produit la u bɛ taa ɲini TikTok de sanfɛ i ka compte créer TikTok sanfɛ ni Facebook la créer yen nɔ n'i kilala compte créer la sisan fɛn dɔ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko création de contenu
ka se ka to ka publication kɛ i b'a ye ni donna TikTok kɔnɔna la i bɛ bɛn dɔ ka vidéo ma o diyagoya de i mana don cogo cogo i bɛ bɛn dɔ ka vidéo ma o de ye contenu ye e bɛ contenu nasugu jumɛn de publier contenu minnu bɛ yen nɔ mɔgɔ minnu kan ka sanni kɛ e bolo ni a bɛ u lafaamuya soit a bɛ conseil di u ma soit produit bɛ utiliser cogo di a b'o ɲɛfɔli k'u ye donc chaque jour surtout ni compte kura de b'i bolo pour que i ka lakodɔn yɛrɛ TikTok sanfɛ peu importe n'importe quel réseau i kan ka publication de kɛ publication in bɛ se ka kɛ n bɛ ka publication kɛ n bɛ ka n ka produit ɲɛfɔ mɔgɔw ye n bɛ ka publication kɛ n bɛ ka conseil di mɔgɔw ma comme an b'a ye très généralement hali an ka laadala furakɛla ninnu u bɛna bana dɔ ta u bɛ bana ɲɛfɔ u b'a bila o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw b'u lakodɔn karisa bɛ ka kuma ni bana min kan a bɛ bana in dɔn kojugu o la don o don n'e nana fura dɔ proposer mɔgɔw ye ko n bɛ nin ka nin feere jɔn bɛ siga e la mɔgɔ si tɛ siga e la parce que mɔgɔ b'i lakodɔn ni a ye mɔgɔw y'i ka vidéo lajɛ u ye faamuyali sɔrɔ a la an yɛrɛ bɛ don o don an bɛ création de contenu la quoi don o don an bɛ ka fɛn dɔw bila an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ a bɛɛ kɛ kun ye jumɛn ye ka mɔgɔw lafaamuya ka mɔgɔw bilasira kuma dɔ la an bɛ conseil di mɔgɔw ma kuma dɔ la an bɛ astuce d'u ma i y'a faamu donc o bɛ kɛ sababu ye u b'a dɔn an bɛna fɛn min f'u ye don nataw la an bɛ fɛn ɲɛdɔn de i y'a faamuya donc création de contenu o ye de façon organique i ma dɔrɔmɛ kelen don publicité la mais n'i bɛ fɛ ka ko accélérer i bɛ se ka tɛmɛ sira wɛrɛ fɛ n'an b'a fɔ o ma ko les annonces aujourd'hui n'i connecté TikTok kan Facebook k'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ publicité kɛ o fana tacogo dɔw de b'o la i bɛ wari de sara Facebook mɔgɔw ye ou TikTok mɔgɔw ye u bɛ ka minɛn yira maa caman na bon ne yɛrɛ ye maa caman kala o kɛcogoya la m'olu u nakun kuranin don quoi. o yɔrɔnin diyara man essayer k'an da don o yɔrɔnin na kosɛbɛ parce que feerekɛlaw cayara kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye TikTok sanfɛla ka sɔrɔ Snap fana sanfɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ feere kɛ o yɔrɔ fana na mais la plupart bɛɛ lajɛlen fana bɛ TikTok de dɔn kosɛbɛ mais o tɛ Snap maîtriser ka sɔrɔ a caman b'a an ka stariw baden yɛrɛ bɛ Snap in de sanfɛ mais an bɛ kuma TikTok yɔrɔ in de kan an b'a ye k'a fɔ page tigiw caman ba bɛ yen nɔ k'a sababu kɛ arnaque ni fɛn ninnu ye i bɛ se ka lakodɔn cogo jumɛn k'a dɔn k'a fɔ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka vidéo ye i bɛ taa sɔrɔ i bɛ vidéo dɔ bila contenu dɔ bila ka sɔrɔ vie ba tɛ k'a la e yɛrɛ bolo i bɛ se ka vie caman sɔrɔ mɔgɔw k'i ka feerefɛn lakodɔn cogo jumɛn an ka bɔlɔlɔsiraw kan n'i nana TikTok sanfɛ n'i bɛ samara de feere i ka publication fɔlɔ ma kan ka kɛ samara ye quoi n'i nana i bɛ feere hakilina in bɔ i kunna fɔlɔ de i mana feere kama i bɛ feere casquette in ta i b'a bila kɛrɛfɛ i nana i bɛna maaw kunnafoniya de i nana i bɛna maaw informer i nana i bɛna maaw kalan fɛn dɔ la o tɛ fɛn min dɔn mɔgɔ caman bɛ yen bi u bɛ feerew kɛ olu bɛ commencer ni min ye u b'u ka feerekɛminɛn yɛrɛ de bila bɔlɔlɔ sanfɛ ko olu bɛ fɛ mɔgɔw k'o san o kɔsɔn i ka vie bɛ dɔgɔya o mais n'a sɔrɔ e bɛ ka kuma dɔ de fɔ kuma min maa dɔ ye i ka vidéo ye tiɲɛna a b'a nafa a bɛ jɔ a b'i ka vidéo lajɛ o bon réseau ninnu kan pour que i ka se ka visibilité ba sɔrɔ c'est à dire u algorithme dɔw de bɛ yen nɔ minnu bɛ jateminɛw kɛ n'i ye ka publication kɛ sisan u b'a yira maa kulu dɔɔnin na quoi n'u b'a yira échantillon na an bɛ misaliya ta u b'a yira maa 100 fɔlɔ la o maa 100 fɔlɔ la maa joli de jɔla ka vidéo lajɛ ka se a daminɛ fɔ a laban ma ni u y'o lajɛ ok maa joli ye j'aime k'a la maa joli y'a commenter maa joli y'a bila favori la ou bien k'a enregistrer maa joli y'a partager k'a cari mɔgɔ wɛrɛ ma olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan u b'o o indicateur de fara ɲɔgɔn kan ka se ka décider ni nin vidéo in filɛ nin nin vidéo bɛ ka mɔgɔ intéressé an ka yira maa wɛrɛ la ni vidéo fɛn fɛn ye ka baiser kɛ bɛɛ bɛ ka kuma a fɛ ce qui veut dire que temps de visionnage ka ɲi mɔgɔw bɛ jɔ k'a lajɛ de A fɔ à Z o bɛ signaux dɔ de ci TikTok mɔgɔw ma k'a yira k'a fɔ cɛ mɔgɔw bɛ ka jɔ nin vidéo in la k'a lajɛ ka se fɔ a laban ma de ce qui veut dire que nin ka ɲi parce que plateforme fana bɛ jɔrɔ u ka communauté la u ka objectif ye jumɛn ye n'an y'an connecté an ka se k'an ka wagati caman latɛmɛ réseau in sanfɛ ka sɔrɔ a ma bɔ a kan quoi a ma d'u ye an k'an déconnecté yɛrɛ parce que olu fana bɛ wari sɔrɔ o de la donc n'i ye ninnu jateminɛ o de kosɔn an ka formateur camanw bɛ yen an yɛrɛ bɛ tile k'a fɔ mɔgɔw ye e bɛ ka contenu min fɔ e bɛ ka kuma fɛn min kan mɔgɔw bɛ yen nɔ bi seconde 3 de b'u bolo pour que i ka se k'u ka attention capter 3 secondes o bɛ tɛmɛ donc 3 secondes i bɛ ka vidéo fɛn fɛn kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i jija 3 secondes fɔlɔ in ka mɔgɔ choquer u b'a fɔ nin ma ko hook 3 secondes fɔlɔ in ka mɔgɔ permettre a ka jɔ k'a lajɛ e bɛna mun de fɔ a ka jɔ k'a lajɛ vidéo in bɛ ka kuma mun de kan donc plus ale bɛ jɔ a kunna
ni a jala n'a y'a kɛ tan n'a ye j'aime kɛ n'a y'a commenté ou bien a y'a cari mɔgɔ wɛrɛ ma o signaux positifs de m'olu bɛ ci TikTok mɔgɔw ma donc TikTok mɔgɔw b'a ye ah tiɲɛ na nin ka ɲi parce que mɔgɔ caman bɛ ka j'aime k'a la mɔgɔ caman bɛ ka commenter commentaire mun bɔ u bɛ k'a cari mɔgɔ wɛrɛ ma ce qui veut dire que nin ka ɲi quoi olu contenu bɛ cogo di olu ka sira t'o la mais ni nin signaux ninnu farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn i b'a ye ka vidéo bɛ kɛ viral ye voilà pour un début aussi n'i ye mɔgɔ kura ye bɔlɔlɔ sanfɛ kana compter vue ninnu kan kana compter visibilité kan tout de suite parce que e nana mɔgɔ caman de sɔrɔ niche dɔ le kɛ e bɛna domaine min kɔnɔna la mɔgɔ caman de bɛ yen donc résultat ye jumɛn ye fɔlɔ e ka se ka vidéo kɛ k'a bila i ka résultat fɔlɔ ye o de kana décourager n'i ye vidéo kɛ k'a bila mɔgɔ 300 y'a ye découragement zéro kana supprimer parce que an y'a ye bɔlɔlɔ o bɔlɔlɔ kelen nin sanfɛ dɔw y'u ka ko dɔw kɛ depuis 2024 ko ninnu tilala ka na kɛ viral ye 2026 ko ninnu tilala ka kɛ c'est-à-dire a bɛ ten de quoi e bɛ ka vidéo dɔw kɛ sisan e y'a ye vue caman k'a la e yɛrɛ frustré la e y'a jigin ka bɔ yen k'a supprimer mais i b'a sɔrɔ e ka o vidéo in a bɛ se ka kɛ bɛɛ bɛna kuma kan san nataw la kalo nata la ou bien semaine nata la donc découragement zéro pour un début et puis i bɛ contenu caman de bila n'i ye mɔgɔ kura ye i nana waati min na kana fama ka contenu bila don o don contenu bila don o don contenu bila au fur et à mesure dɔgɔkun kelen walima kalo kelen jate kɔnɔna la na i ka vidéo ta i k'u analyser sisan a ne ye nin vidéo in bila nin don in n ye nin bila nin don in n y'a bila nin heure in mun de y'a to nin ye f'i b'a sɔrɔ ka tɛmɛ nin kan donc mun y'o kɛ dɛ a ɲini k'o fɛn in dɔn n'i y'o dɔn i yɛrɛ b'a dɔn sisan ok ne kan ka vidéo bila nin don in de ye parce que n ye vidéo caman bila nin don in a ɲɛna u ye vue caman kɛ donc n kan k'a bila nin don in nin heure in o wagati de b'a sɔrɔ ne ka mɔgɔw connectelen don. ok o yɔrɔ diyara n ye an y'a ye k'a fɔ par exemple ne ka kɛ burumusi feerela ye e fana ka k'a burumusi feerela ye sisan sur les réseaux sociaux e bɛ fɛ e de taga san mais i bɛ taa sɔrɔ ne bɛ mun feere e b'o ɲɔgɔnna feere e yɛrɛ bɛ se ka marketing jumɛn fɔ ne ye walasa ne yɛrɛ ka marché a bɛ se ka lakodɔn kosɛbɛ cogo min na parce que wagati dɔ la an y'a ye k'a fɔ u y'a essayer ka ɲɔgɔn kan feerefɛn tiɲɛ réseau sanfɛla la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ fɛn fɛn b'a tiɲɛ i bɛ taa sɔrɔ client baden bɛ na sanni bɛ kɛ hali fantanw fana y'u niyɔrɔ t'a sɔrɔ a wagati la wagati a diyara mɔgɔ caman ye parce que wagati dɔ la fana fo bɛɛ lajɛlen k'i ka bénéfice sɔrɔ a kɔnɔna na mais e yɛrɛ bolo stratégie fana jumɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ walasa i tigilamɔgɔ bɛ se ka lakodɔn cogo jumɛn ani i ka feerefɛn bɛ se ka san cogo min na. stratégie min bɛ yen en termes de marketing quoi o y'i ka authenticité de mɔgɔ yɛrɛ k'a dɔn toi la e bɛ ka fɛn min kɛ quoi copie kelen t'a la i tɛ ka mɔgɔ si copier quoi baara in kanu bɛ e la de e bɛ k'a kɛ a kanu de kama. e burumusi feerela ye burumusi feerela caman bɛ yen chrétiens ni fɛn ninnu u ka to ka prix tiɲɛ kuma dɔw la o bɛ dɔw fana permettre o ye burumusi dɔw kan donc u ka to ka prix tiɲɛ mais comment est-ce que e bɛ se k'i démarquer o bɛ taa i ka communication de fɛ quoi e bɛ kuma ni maaw ye cogo di e bɛ fɛn ni jumɛn ni ne ye burumusi san e bolo san fɛn ni jumɛn de bɛ sɔrɔ a la min tɛ sɔrɔ dɔ in ta la parce que e fana kan i bɛ jago fɛn fɛn kɔnɔna la mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ i kan ka ɲinini kɛ u kan quoi a bɛ fɔ o ma ko bench marketing i kan ka ɲinini kɛ k'a dɔn u bɛ k'a kɛ cogo di u ka faiblesse ye yɔrɔ jumɛn là où c'est faible la i bɛ gosili kɛ yen kosɛbɛ ne y'a ye sisan ok nin fana ye burumusi feerela de ye ne fana bɛ burumusi de feere mais tiɲɛ na a ka livreur kun salen de don commande bɛ k'a bolo i bɛ se ka heure kelen heure fila o ye point faible dɔ ye ok n'i ye burumusi san n'i bolo n'a ye feere k'i ma o y'a bannen fo n'e seginna ka na tuguni sinon a t'i wele a tɛ foyi kɛ o fana ye point faible dɔ ye donc ale ka côté faible nin dɛ e b'o de ta sisan ka gosili kɛ n'o ye quoi i y'a faamuya donc e ka livreur ka teliya ni e ye feere kɛ mɔgɔ ma tile kelen tile fila e b'a wele ah karisa e delila ka nin fɛn in san ne bolo i y'a dun yala a kɛla cogo di i nisɔndiyala wa ou bien a bɛ cogo di o kɔfɛ hali ni nana tigi wele ah marque kuraw nana dɛ a b'a fɔ i ka caman mais e feere kɛ mɔgɔ ye sanni k'e bolo kalo kelen kalo fila san kelen e ma se k'a wele hali ni nana don wɛrɛ k'i bɛna fɛn proposer a b'a ye tu n'es pas humain quoi et surtout intelligence artificielle ko la quand tu es trop proche avec tes clients i b'a ye e bɛ démarquer ka bɔ tɔw la tout le temps n'u mago b'i la e bɛ yen quoi u ka ɲininkali fɛn fɛn i bɛ yen i bɛ jaabili kɛ o b'i permettre k'i ni tɔw bɔ ɲɔgɔn na i ka ko kɛtaw i ka kuma fɔcogo ani mɔgɔ mana sanni k'i bolo i b'a tigi bɛrɛbɛrɛ cogo di olu bɛɛ bɛ feerekɛlaw différencier ka bɔ ɲɔgɔn na
i bɔra ka yɔrɔ dɔ souligner kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ waati dɔ la telematigiw fana livreur caman fana bɛ fɛrɛ mɔgɔ ma dɛ i bɛ commande d'u ma muso dɔ tout récemment an ka exemple ta Faiza kan a y'a essayé ka dɔ de a ka kini commande sunkalo wagati la telematigi ye ala minɛ ka bon ni Faiza ka kini minɛ ye o n'a ɲɔgɔnna caman a ka ca telematigiw bɛ boli mɔgɔ ka kini minɛ ani en même temps fana i b'a ye k'a fɔ i bɛ fɛn dɔ commander sur les réseaux sociaux par exemple e bɛ fɛn dɔ ye réseau kan ani u bɛna mun livrer ye kelen tɛ i bɛ taa sɔrɔ a faux de u bɛna n'a faux ye walima i ye mun commander c'est vraiment différent i bɛ taa sɔrɔ voilà i ka laɲini ye min ye i t'o sɔrɔ mais e yɛrɛ bolo ko est-ce que o yɛrɛ bɛɛ tɛ feere ye nɛgɛ bɔ sannikɛlaw yɛrɛ décourager sanni na réseau sanfɛlaw la souvent i bɛ taa sɔrɔ prix u bɛ prix dɔ fixer prix mun qui ne sont même pas du tout réels e yɛrɛ bolo est-ce que o tɛ mɔgɔw fana décourager i ka taa suguba la ka taa san k'a sɔrɔ mɔgɔw y'a dabɔ lafiya de kama livreur ka se ka na di i sigiyɔrɔ ma mais e bɛ fɛn min commander en ligne i bɛ taa sɔrɔ ni min bɛna d'i ma o tɛ kelen souvent i bɛ a tigilamɔgɔ feerekɛla yɛrɛ wele o kɔfɛ a t'i ka appel ta est-ce que o tɛ arnaque i bɛ taa sɔrɔ dɔw fana bɛ commande caman kɛ tigilamɔgɔ bolo e fana bɛ fɛ ka taa feere fɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ bɛ arnaque wari bɛ ci mais i ka jagokun tɛna da i ma e yɛrɛ bolo mɔgɔw bɛ se ka évoluer o domaine kɔnɔna na cogo jumɛn bon en fait i ka ni ɲininkali ɲɛna kosɛbɛ parce que hali ne yɛrɛ min bɛ ka kuma hali sini livreur dɔ bɛ ka taa ne yɛrɛ ka minɛ a ma se client fɛ yen fɔlɔ quoi o kɛla 2023 yɔrɔ ninnu client ye sanni kɛ ne bolo ne ye minɛ bon n bɛ se k'a fɔ n fana nɔ b'a la parce que e tɛ mɔgɔ min dɔn komi adamaden de man ɲi quoi n y'a ye dɔrɔn n ko ok karisa ni de bɛ ne bolo a kan ka taa di dɔw ma yan fɛ a ye sanni de kɛ n bolo donc n'a sela ye i ka livraison ye min ye n b'o d'i ma cɛ ye minɛ hali sini cɛ bɛ ka taga de bon olu fana maa bɛɛ tɛ se ka k'o cogo ye quoi maa ɲuman bɛ yen maa ɲuman bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ maa tɔ ninnu fana identifier o yɔrɔ la o livreur ka côté bon livreur caman bɛ yen fana o bɛ feerekɛla sɛgɛn bi k'a sababuya kɛ olu bɛ e ka ci la u bɛ ci wɛrɛ dɔw senkɔrɔ donc client bɛ pressé minɛ na o fana ye degun dɔ ye livreur ka côté la u k'a lajɛ u ka sabali ni client ye minɛn d'u ma u ka teliya ka taa minɛn di a se yɔrɔ la n'o sela san course min b'u bolo u bɛ se k'o kɛ en dehors de ça arnaque tɛ se ka ban bɔlɔlɔ sanfɛ o ye bɔlɔlɔ inconvénient belebeleba dɔ de ye o tɛ se ka ban quoi c'est à dire diɲɛ kɔnɔ adamaden dɔw yɛrɛ de bɛ yen u hakili ka ɲi kosɛbɛ u ka kekun mais u b'u ka kekunya de utiliser ka se ka bɔnɛ ladon mɔgɔw kunna u b'u ka kekunya utiliser ka se ka magosa ladon mɔgɔw kunna n'a bɛ f'o ma ko arnaqueur kekunya min b'u la n'u y'a ta ka baara kɛ ni a ye tilennenya sira fɛ u bɛ se k'u dayirimɛ sɔrɔ ka sɔrɔ kɔlɔlɔ min sɔrɔ ka diɲɛnatigɛ kɔnɔ mais olu b'u ka kekunya de utiliser ka se ka wari de sama ka bɔ mɔgɔw kunna o caman de bɛ yen bon feerekɛla minnu fana bɛ yen mɔgɔ feere ye danaya de quoi danaya bɛ fana bɛ komi a misaliya bɛ komi verre de ni verre ci la yɔrɔ a farali ma ɲɔgɔn ka bilen k'a kɛ exactement i b'a fɔ a kun bɛ cogo min na danaya bɛ ten i ni client cɛ ni maa ye commande k'i bolo siɲɛ kelen a ko ne mago bɛ nin montre in de la parce que a b'a photo de ye baara bɛ kɛ ni photo ani vidéo de ye bi a ye photo ye walima a ye vidéo ye a y'a ye cogo min na a bɛ fɛ a ka kɛ ten exactement ne ye dɔ wɛrɛ bila ka taa d'a ma i ye verre in brisé de bon n'i farat'o la hali n'o ko tilala ka ɲɛnabɔ o tigi tɛ sanni k'i bolo tuguni quoi wa o tɛ e recommander mɔgɔ wɛrɛ ye feerekɛla kan ka kɛ mɔgɔ de ye tu dois aller au-dessus au-delà de l'attente du client ça veut dire o kɔrɔ ye jumɛn client bɛ fɛ ko ka kɛ cogo min na quoi ko ka tɛmɛ o yɛrɛ kan client ɲɛkɔrɔ client ye min commander o ka taa di a ma n'i bɛ se yɛrɛ cadeau ni dɔ fara a kan ko nin y'i ka cadeau ye parce que n'i y'i siɲɛ fɔlɔ ka sanni k'an bolo n'i ka cadeau ye e siɲɛ fɔlɔ ka sanni ye ne bolo ne ye cadeau dɔ di n ko wa n ko nin y'i siɲɛ fɔlɔ ye e bɛ se ka fara ne la i tɛ se ka fara ne la dɛ n'i mago bɛ sanni wɛrɛ la i bɛ na ne fɛ yen en même temps i b'a fɔ i teriw ɲɛna ko tiɲɛ na ne ye fɛn dɔ san karisa bolo a ka fɛnw ka ɲi donc a cadeau yɔrɔ yɛrɛ o yɛrɛ kɔni o b'a tɔ diya o b'a tɔ sankɔrɔta mais défaut fana dɔ bɛ an ka feerekɛlaw fana na an ka réseau kan u tɛ kumakan duman t'u da pour un début i bɛ taa sɔrɔ n'u mako bɛ par exemple ne ka yɛlɛ sisan yɔrɔ ne bɛ nisɔndiya ne bɛ client wele ne bɛ fɛn sugu bɛɛ kɛ walasa ne ka client ni abonné ni j'aime caman sɔrɔ maintenant ne commencé ka yɛlɛ sanfɛ maintenant u b'a essayer k'u bɛ timinangoya parce que stariya nana déjà mɔgɔw b'u dɔn parce que u b'a bila u kunna e don e tɛ mɔgɔ wɛrɛ b'a san mais pourquoi olu b'a essayer k'o ko exagérer
parce que dɔw bɛ yen nɔ n'i y'a essayer k'i bɛ fɛn dɔ commandé walima k'a fɔ ko karisa nin bɛ bɛn na o b'a essayer ka damagoya ser'i kan walima ka se ka na n'i ye sira dɔ kan yɔrɔ min na e yɛrɛ bɛ se ka décourager ka sɔrɔ sanni kɛ e yɛrɛ bolo est-ce que ça c'est normal ou kan k'o kɛ olu ka client yɛrɛ nɔfɛ? Non, o feerekɛla ninnu bɛ doma kɔnɔ de la olu tɛ mɛn feere la o. I mana kɛ jagokɛla ye cogo o cogo n'i tɛ se i kumacogo ma ɲi client ma quoi i ka feere wagatinin ko de don quoi mɔgɔ b'i bila de wa non seulement ni ne y'e bila mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ne dɔn n'o kan ka na e fɛ yen ne b'u bɛɛ conseiller n k'u kana taa e fɛ yen quoi feerekɛla kan ka kɛ mɔgɔ de ye mɔgɔ min nisɔn ka di hali n'a sɔrɔ a bɛ ka kasi a kɔnɔ mɔgɔ i mana kɛ feerekɛla ye cogo o cogo mɔgɔ mago de bɛ e la quoi e bɛ baara la mɔgɔw de ye donc i majigin kana filɛ ko miliyari abonnés b'i bolo c'est à dire bɔlɔlɔ sanfɛ maa caman bɛ k'i suit o bɛɛ ye fu de ye quoi min bɛ tɛmɛ ni maaw cɛ o de ye kisɛ ye hali n'i tɛ yen mɔgɔ bɛ continuer k'o de fɔ donc kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min majiginen don miliyari bɛ n bolo fɛn ninnu i b'a a ko ninnu kolankolon ninnu ye an de fɛ farafinna yan quoi sinon farajɛla jamana ninnu na feerekɛla ninnu u bɛ mɔgɔ nɛgɛ tellement chinois ka jamana kan chinois tɛ jɔn wari la fana yɛrɛ hali n'a sɔrɔ e nana 200 san ne la dɔ bɛ yen ale kan ka 5000 de san e nana a ɲɛ e ka 200 in bɛ ɲɛnabɔ fɔlɔ de 5000 tigi bɛ sɔrɔ ka gɛrɛ chinois bɛ baara kɛ ten de donc feerekɛla kan ka majigin de e bɛ baara la maaw de ye o wa n'i y'a ye maaw seli ma fana u bɛ fɛnnin dɔ de ye quoi soit popularité dɔɔni b'i la soit i ka baara kɛcogo i ka taa baara taabolo ka d'u ye mais n'i y'u déçoit dɔrɔn maa kelen dusu kasilen o bɛ maa 10 de muruti se ka na sanni k'i bolo bilen. o défaut bɛ commerçant na yɛrɛ o défaut u bɛ ɲɛnawolomali kɛ fana souvent mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni mun ɲɛɲɛna m'u diya dɔrɔn u t'o ka feere k'a ma. o ye i b'a dɔn ko o ye degunba de ye parce que e bɛ dɔ négliger sisan dɔ bɛ na i ka butigi la an ka kɛ an bɔla bɔlɔlɔ sanfɛ quoi peut-être i ka fɛn dɔ ye bɔlɔlɔ sanfɛ mais a mago jɔra a la ko fo a ka na i ka butigi la ka na san ale ta la mɔgɔ de don a bɛ observer o dɔw bɛ yen ni mɔgɔ dɔw ye i t'a dɔn ko fɛn bɛ nin ko bɛ fɛn t'a kun quoi e bɛ taa manamana ko ta k'o sɛgɛrɛ ka manamana kuma fɔ o ma alors que mɔgɔ de don hali a bɛ se ka miliyɔn sanni k'e bolo don o don quoi a bɛ se ka sanniba k'i bolo très généralement i bɛ mɔgɔ dɔ négliger ale de bɛ k'i ka client belebeleba ye négligence de tɛ yen kuma dɔ la a défaut bɛ commerçant yɛrɛ la mais dɔw fana bɛ baara la u bolo olu a défaut dɔɔni b'olu fana la quoi maa mana ɲɛ cogo o cogo mɔgɔ minnu bɛ baara la i bolo n'u ma kɛ ni défaut bɛ fan dɔ la a ma nɔgɔn a bɛ se ka jouer e ka image kan quoi bon feerekɛla ni bɛɛ ko i ma karisa ma ye mɔgɔ ɲɛnɛman tɛ o tɛ se hakɛ la a bɛ tan n'o y'i sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ dɔrɔn ala ka hinɛ i la don dɛ. an ye caman fɔ an nafamayɔrɔ la ani client fana ka degun an bɛ segin yɔrɔ min na o de ye an y'a ye k'a fɔ commerçant fana bɛ se ka degun jumɛn yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛlaw kan. bɔlɔlɔ sanfɛ degun caman bɛ se ka se commerçant ma bad buzz b'o la bad buzz ye jumɛn ye kuma dɔ la e ye commerçant de ye i m'a min i m'a bɔn i wulila dɔrɔn i bɛna sɔrɔ réseau fan bɛɛ kɛn bɛ k'i tɔgɔ de ni dɔ m'a fɔ k'a y'i ka produit san yan fɛ fɛn dɔ tun b'a la a delila ka entreprise dɔw sɔrɔ yan quoi a bɛ fɔ o de ma ko bad buzz i b'a sɔrɔ k'i ka produit mankutu kolon de kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bon n'an ko sisan ne ye minɛn dɔ san e bolo ko minɛn in tiɲɛ na nin fɛn nasugu de b'a kɔnɔ fɛn min man ɲi quoi ne y'o poster k'o bila réseau sanfɛ soit n b'a dabɔ a kama yɛrɛ n bɛ fɛ k'i tɔgɔ de tiɲɛ k'o kɛ i kama a bɛ réseau lamini bon n'a ye réseau lamini n'i ma se o gestion cogo la a bɛ maa caman ka danaya bɔ i kan feere dun sɔkulu ye danaya de ye pour que i ka se ka feere caman kɛ mɔgɔw ka da i la ne filɛ nin ye sisan aujourd'hui ne mɔgɔ min formé k'u kalan bɔlɔlɔ sanfɛ n t'u yelen dɔn a ka ca ni maa 1000 an ma deli ka olu de bɛ ne yelen dɔn quoi mais ne t'u yelen dɔn a bɛɛ ye danaya de u bɛ ne ye bɔlɔlɔ sanfɛ u b'o danaya de ta ka da ne kan wa n'u dun ye danaya da ne kan maa o maa ye formation kelen kɛ ne bolo a tɛ se ka fara ne la bilen ka sababuya kɛ n b'a ladon cogo min na n ka formation faamu bɛ cogo min na donc i tɛ se ka fara ne la i tɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ quoi i y'a faamu wa donc kɔlɔlɔ min bɛ feerekɛlaw sɔrɔ la bad buzz bɛ se ka y'o la i m'a min i m'a bɔn u bɛ na ni kuma nasugu ninnu ta k'a da i ka produit kan k'a da i ka marque kan a bɛ se ka client caman lamuruti a bɛ se ka caman ja tigɛ u bɛ siran
o ka min fɔ est-ce que tiɲɛ don la sinon ne yɛrɛ tun labɛnnen don bɛna taa nin san a bolo mais o ka min fɔ est-ce que tiɲɛ don la est-ce que tiɲɛ don la o bɛ se ka feerekɛla sɔrɔ bon o kɔfɛ mɔgɔ fana bɛ se ka mɔgɔ dɔ gosi ni i tɔgɔ ye e commerçant ba ye lakodɔnnen don an ka kɛ aw ye commerçant ba ye a bɛ burumuso de feere a lakodɔnnen don burumuso feere la quoi a ye burumuso yɛrɛ dɔ tɔgɔ da Awa dɔ bɛ se ka wele sini ma sini ma komi n y'a f'i ye kuma tɛmɛnen na n ko mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka kegun kojugu mais u b'u ka kegunya de utiliser ka tiɲɛni ladon mɔgɔw kunna dɔ bɛ se ka na e ka fɛn bɛɛ i ka compte TikTok bɛ cogo o cogo k'a ɲɔgɔnna dɔ sigi mɔgɔw gosili kama a bɛ d'u maaw kan a bɛ message ci u ma karisa de don u mago bɛ nin na mago bɛ nin na mago bɛ nin na o ye kile o feerekɛla caman de sɔrɔ donc hali live ninnu kɔnɔna la n'i b'a ye ni feerekɛlaw bɛ live TikTok olu ye caman ɲɛ yɛlɛ dɛ n'i bɛ TikTok live ninnu na kila minnu bɛ yen n'u mago bɛ e ka feerefɛn na olu bɛ se k'u ka numéro bila bon u b'u ka numéro bila e ka commentaire la ani arnaqueur dɔ k'u wele karisa i kan ka livrer nin yɔrɔ in na wa u b'a exiger a tigi ka wari ci de u bɛ sɔrɔ ka taa livrer alors que u yɛrɛ ni e tɛ ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ bon n'a kɛra dun mun b'a yira sannikɛla la ko e ka mɔgɔ tɛ o ye degun dɔ ye o ye degun dɔ ye feerekɛla kan quoi donc min bɛ fɔ feerekɛlaw ye o ye vigilance de ye n'i bɛ réseau sanfɛ kuma bɛɛ mɔgɔ dɔw de bɛ k'e suit quoi kuma bɛɛ mɔgɔw la faamuya ni min bɛ yen dɔrɔn a fɔ mɔgɔw ye n'i bɔra kalama dɔrɔn ko dɔ bɛ ka bɔ kɔfɛ ka wari ɲini mɔgɔw fɛ k'a yɛrɛ kɛ ko a ye ka mɔgɔ ye e dun tɛ fɛn kalama la bɔ e ka maaw ladɔnniya dɔ bɛ ka nin kɛ ne tɔgɔ la ne t'a kalama dɛ a y'aw kɔlɔsi aw kana wari ci mɔgɔ si ma. C'est vrai. O yɔrɔnin jana kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ tout récemment ne misali t'a kan an y'a ye k'a fɔ pizza feerela dɔ bɛ an ka bɔlɔsiraw kan yɔrɔ wagati dɔ la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ i mana kɛ cogo cogo tuma dɔ la gɛlɛya bɛ don i ka kow kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ a ka dumunifɛn gɛlɛya dɔ yɛrɛ la dumunifɛn kuma ye mais ɲɔni client yɛrɛ ka se ka weleli kɛ ka kuma fɛ k'a bilasira ale yɛrɛ la bɔlɔsiraw de kan k'a ka jagokun bɛɛ tiɲɛ a bolo k'a yɛrɛ k'a fɔ comme si a ka dumuniw man di ka kuma caman caman fɔ o y'a to dɔ bɔra client nata la parce que dɔw fana bɛ yen nɔ défaut fana bɛ commerçant na yɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ n'u commencera o yɔrɔ ko daminɛ na bɛɛ bɛ courage ni fɛnw ta o mana se yɔrɔ dɔ la b'u bolo bɔ baara bɛɛ la k'a to mɔgɔ wɛrɛ bolo i bɛ taa sɔrɔ degeden b'u bolo k'a bɛɛ to la alors que client ba kelen de b'i bolo donc normalement souvent i kan k'i sigi k'i ka fɛnw jateminɛ ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen tɛ bɛɛ ka ɲuman fɛ normalement o kun kan ka na kɛrɛfɛ walima ka don a ka inbox kɔnɔna na walima déjà numéro b'a bolo a ka message passe a ma ka se k'a fɔ karisa i ka bi dumuni bɛ tan mais sisan an b'a ye k'a fɔ mɔgɔw de bɛ yɛlɛ réseau kan k'a essayer k'u ka baaraw latiɲɛ o ye gɛlɛya belebele ye commerçants fana bolo an bɛ don min na i ko bi an ka bɔlɔsiraw kan e yɛrɛ bɛ se ka mun fara o yɔrɔ kan comme an ka jamukan bɛ ka commencer ka se a kuncɛ yɔrɔ ma ani mɔgɔw bɛ se ka tanga ka bɔ piratage ma kɛnɛkɛnɛya la k'a dɔn k'a fɔ TikTok mɔgɔw kelen bɛ a k'o de bilasira an kan walasa i ka numéro mun fana bɛ bila parce que souvent n'i y'a bila mɔgɔw TikTok mɔgɔw b'a signaler e yɛrɛ bɛ se ka stratégie jumɛn di mɔgɔw ma walasa i ka se ka lakodɔn ka sɔrɔ i ka compte ma signaler ka sɔrɔ a ma pirate fana. Bon, bɔlɔlɔ sanfɛ ko caman bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ dɛ a hɛrɛma yɔrɔ bɛ yen i n'a fɔ a hɛrɛ tanaw fana bɛ yen donc mɔgɔw kan k'u hakili to u yɛrɛ la i b'a sɔrɔ bɔlɔlɔ ninnu caman sanfɛ i bɛ compte fɛn fɛn sigi i bɛ se ka compte in sécuriser quoi o kosɔn i bɛ maa caman ye abonné miliyɔn kelen abonné b'u bolo u ka compte banni na du jour au lendemain o bɛ segin à partir de zéro u b'a daminɛ à zéro tuguni ka sɔrɔ kɛ mɔgɔw b'u signaler soit dɔ b'a pirate yɛrɛ de k'a tigiya minɛ diyagoya donc TikTok sanfɛ walima Facebook fonctionnalité dɔw bɛ yen nɔ authentification à deux facteurs c'est-à-dire i bɛ se ka code nasugu dɔw don i ka fɛn na tant que i bɛ n'i connecter code bɛ générer automatiquement quoi Google authentificateur code bɛ générer automatiquement n'o code ma don a tɛ tɛmɛ donc maa kana i ka compte sigi ten k'a fili yen ten n'i ka compte sigi la première des choses yanni ka commencer yɛrɛ ka vidéo bila ni fɛn dɔ kɛ a ye ɲini ka compte sécuriser mɔgɔ si kana accès sɔrɔ a la i ɲinɛ ma ni maa y'a essayer k'a b'a connecter i ka notification sɔrɔ automatiquement i ka se ka précaution dɔw ta min bɛ tanga ka bɔ piratage ma i y'a faamuya. Voilà. Ok, ladilikan laban min b'i bolo ani folikan laban min b'i bolo k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma cogo min na. Donc an b'an filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo an bɛ tila k'a f'u ye n ko bɔlɔlɔ ye avenir de ye
a daminɛ n'a yɛrɛ a mɛnna sugu bɛɛ yɛlɛmana réseau de sanfɛ ni mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'i ti bɔlɔlɔ yɛrɛ maîtriser i ka client ko kɔni a ka gɛlɛn kosɛbɛ voilà bon mɔgɔ fɛn fɛn fana bɛ yen k'a daminɛ sifinnakaw n'i ye sifinnaka ye téléphone b'i bolo minimum i kan ka se ka 1000 ni dɔɔni i ka téléphone kan ka se k'o d'i ma bɔlɔlɔ siraw sababuya la tile kɔnɔna la quoi o ye minimum ye donc an ka fɔ an ka sifinnakaw ye maaw ka n'u sigi ko baara tɛ jamana kɔnɔ donc n ka émission caman la n bɛ nin fɔ quoi n ko baara ka ca ni baarakɛla yɛrɛ ye an ka jamana in kɔnɔna la quoi maaw bɛ ka ban baara de la maaw bɛ k'u yɛrɛ fisaya ko dɔw ma sinon tant que bɔlɔlɔ kɔni i bɛ bɔlɔlɔ ɲɛdɔn i tɛ se ka kɔngɔ quoi bɔlɔlɔ ye damadingɛ de ye damadingɛ min fana a particularité ye jumɛn ye e b'a dɔn sanu bɛ sɔrɔ yen yɛrɛ de exactement i bɛ taa yen n'o ye Senkwa sanu bɛ yen i tɛ se ni k'i kun fɛ quoi donc mɔgɔw k'a ɲini u ka taa bɔlɔlɔ siraw fɛ u ka se ka bɔlɔlɔw fara u bɛ baara fɛn fɛn kɛ u ka se ka bɔlɔlɔw fara a baara kan quoi u b'u dɛmɛ u bɛ se ka mɔgɔ caman toucher i bɛ fɛn fɛn feere hali n'a ma kɛ maliyɛnw ye burukinabew bɛ se ka ye ivoiriyɛnw bɛ se ka ye hali faransikaw bɛ se ka ye o bɛɛ ye bɔlɔlɔ nafan dɔ ye maaw k'u kɔlɔsi fana parce que inconvénient fana b'a la quoi i ka données personnelles i hakili t'u la n'i faratila dɔrɔn a bɛ se k'i rattraper don nataw la internet tɛ ɲinɛ quoi et puis i bɛ fɛn nasugu minnu kɛ i bɛ publication minnu kɛ i kɔlɔsi kosɛbɛ e bɛ vidéo dɔ publier bi i t'a jate foyi san tan ni kɔ walima e yɛrɛ tɛ yen a bɛ n'i denw rattraper walima a bɛ n'i kɔ rattraper bɛɛ k'i kɔlɔsi an ka kɛ maa kilennenw ye an ka kow kɛ tilennenya la an ka bɔlɔlɔ utiliser an ka se ka nafa don an ka jago kɔnɔna la. Ok, merci Ami fo k'i waleɲuman dɔn i ka nali la ni ka nin walawalali caman kɛ n b'a dɔn caman y'a faamuyali sɔrɔ nin yɔrɔ la Ami fo k'i waleɲuman dɔn nin kun ye Mamutu Sanogo an bolokɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min don a lakodɔnnen don kosɛbɛ barisa a ye ko caman kɛ n'o de ye ka mɔgɔw bilasira kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye mɔgɔ min bɛ feere kɛ an ka bɔlɔlɔsiraw kan o bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ cogo min na an y'a wele bi an ka babu min na o de ye an ka bi na bɔlɔlɔ sanfɛla jagokɛlaw bɛ se ka nafa ani degun min b'u kan walasa mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ a la kosɛbɛ an bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔsira a bɛ se ka nafaba las'a ma i n'a fɔ a bɛ se ka gɛlɛya min las'a ma bɛɛ lajɛlen k'i garizigɛ to k'a dɔn k'a fɔ n'i ye ɲuman ta ka bɔlɔlɔsiraw sɛgɛrɛ i bɛ se ka nafa caman sɔrɔ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye feerekɛlaw ye ani fana an b'a ɲini u fɛ u ka to ka kumakan dumanw fɔ u ka client ye o b'a to a bɛ kɛ sababu ye i bɛ se ka client caman sɔrɔ e yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ wa mɔgɔ minnu fana bɛ kɛrɛfɛ olu fana bɛ se ka nafa sɔrɔ a la k'u bilasira an b'a fɔ k'aw waleɲuman dɔn k'aw bila nin yɔrɔ la aw kan mɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen sanfɛla la.